Bi ambe tarataduna juin kalo kile mugan fila ambalma o bisimila amalak cuka don kibaru kenekan bi kibara munun b'an bolo ka da kulo kan o de ye Faransi ale kɔni ka finitigi munun be Mali kɔnɔ yan nɔ n'an ko olu ma ko Barkan bingalikɛ wale dɔ kɔni tara ka ɲɛsin ni maa nunu kɔni ma ni a yirala ka fɔ ko ma caman kɔni jogina la kibara munun sera ma olu kɔni y'a yire ka fɔ tɛnɛndo juin kalo kile mugan ni kelen gosi kɔnɔna la ka olu kɔni to u ka lakana baaraw la banki dɔ kɔni fanfɛla la jatigɛ wale taba olu kɔni ne ye mugujugu do u ka bolimafɛn dɔ kɔni kɔnɔ ni ka u kunda Barkan mɔgɔw kɔni kan ni mɔbili ale kɔni fɛnɛ cɛcila finitigi nunu kɔni jɛra ni o kɛra sababu ye ma caman kɔni jogina maa minnu kɔni jogilen na a yirala ka fɔ ko Barkan o mɔgɔ caman kɔni tun b'a la ko wa fɛnɛ ko gosi dugudenw ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ caman tun bɛ a la nka dɛmɛ kɔni donna ni ma joginen nunu ma teliya la ni ka taga ni u ye Gawo yen finitigiw ka kɛnɛyasoba la an bɛ wagati min na i ko sisan a ma se ka dɔn maa kelen minnu kɔni ye ni jatigɛ wale in kɔni kɛ nka kibara wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ an b'o da o kulo kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da o kulo kan o de ye Bajankara yen dugu min kɔni bɛ yen nɔ ko Nigari yen sous-préfet marifatigi dɔw kɔni binna olu kan ni ka a ka mɔbili kɔni minɛ a la kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ kunun tɛnɛn don juin kalo tile 21 nɛgɛ kaɲa 10 ani 11 ni ɲɔgɔn cɛ Nigari préfet ana sous-préfet olu kɔni tun bɛ taama kungurunin dɔ la jatigɛ wale tabaw olu kɔni de filɛ ka sira da u ɲɛ ni ka nunu kɔni lajigin ka bɔ u ka bolimafɛn kɔni kɔnɔ ni ka taa ni bolimafɛn nunu ye nka a yirala ka fɔ ko sous-préfet ale kɔni ni a ka régisseur ko basima nunu kɔni sɔrɔ ni o kɔni kɛla kabako koba ye dugudenw kɔni ma hali bi lakanabaliya hukumu kɔnɔna la koro kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dinanguru jatigɛ wale taba olu kɔni ye bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin dɔgɔjɔla dɔw kɔni ma kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ Karido juin kalo tile 20 ko dɔgɔjɔla dɔw olu kɔni bɔtɔla Yeranbugu ni ka u kunda Dinanguru kan jatigɛ wale taba olu kɔni filɛ ka bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin ni maa nunu kɔni ma sira la ni a yɛrɛla ka fɔ ko maa 6 olu kɔni tanyala a ko senfɛ nka maa 5 olu kɔni fɛnɛ jogina MINUSMA mɔgɔw olu kɔni ye dɛmɛ don ni maa nunu kɔni ma ka se ni u ye kɛnɛyaso kɔni na teliya la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye affaire étrangère barakɛlaw olu kɔni ye tile 4 barabila dɔ kɔni daminɛ ka kɛ ni bi tarata don ye juin kalo tile 22 kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ kabini juin kalo tile 14 affaire étrangère ale barakɛlaw ka hakɛ ɲini jɛkulu ɲɛmaw olu kɔni ni jamana ɲɛmɔgɔw kɔni tun bɛ ɲɔgɔn yɛla walasa u ka se ka bɛn fɔ la olu kɔni kun ka se ka u ka barabila in kɔni bɔ a ma nka fɔ ka bɛn kɔni ma sɔrɔ ni ɲɔgɔn ye ninnu kɔnɔna la o sababuya la olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye u ka barabila kɔni daminɛ bi tarata don juin kalo tile 22 ni o bɛna kuncɛ juma don ninnu kɔni ka ni barabila ninnu kɔni kun tɛ dɔ yɛrɛ ye ko bɛnkan min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kabini mai kalo tile 28 san 2021 kɔnɔna la ko jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni ka u jija ko o kɔni bɔ a sira fɛ o laɲini ninnu kɔni sabatibaliya o kɔni ne nalen filɛ ni ninnu kɔni ka barabila ye an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ